Bon, an y'a ye bi sini école ta k'a reportera k'a bila novembre kalo tile 4 na. Ne ye fɛn ye minɛn fila kɔnɔ. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye état catastrophe yɛrɛ déclaré la déjà. K'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ catastrophe yɛrɛ de kɔnɔ. N'i ye jateminɛ kɛ ɲina ji yɛrɛ niveau yɛlɛla yɔrɔ min na depuis 1964 ji niveau ma deli ka nin sɔrɔ fɔlɔ. Ji niveau yɛlɛla kosɛbɛ. Ba walankatara, ba fara. Wa ji o ji bɛ ka nalen a bɛ ka na ni tiɲɛni sira de. An y'a ye k'a fɔ maa fɔlɔ minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ olu ka taara yɛlɛma ekɔlisow de kɔnɔ. Bon, olu taara yɛlɛma ekɔlisow de kɔnɔ. Ekɔliso caman de bɛ yen min kɔnɔna occupé len don. O ye kelen. Filanan fɛnɛ dugu misɛnnin caman de bɛ yen parce que ni jamana ko kuma fɔra an bɛ duguba kɔnɔna de. N'i ye fala kɔnɔna ni kungo kɔnɔna burusi kɔnɔna yɔrɔ caman ta i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw bɛ kɔfolo ni tɛmɛ ka taa ekɔli la. Ji yɛlɛlen don kojugu. Kɔkolo ni kɔfolo ni fɛn caman bɛ yen. Donc risque ba de don k'a fɔ ko denmisɛnninw ka tɛmɛ ji façon dɔ fɛ ka taa. Donc an b'a ye k'a fɔ ji yɛlɛnna fala kan kosɛbɛ. Donc gouvernement ye o de jateminɛ k'a ye k'a fɔ n'i ko i b'a ta c'est vrai Bamakɔ bɛ se ka ta o n'a dafɛ dugu caman mais yɔrɔw bɛ yen surtout Sénégal yɔrɔ ninnu ale ni kɔlɔn kɔnɔna ni lɛ kɔnɔna ninnu i b'a ye k'a fɔ hali bi ni san nana bi ji bɛ sigi ekɔlisow kɔnɔ fo ji bɛ yɛlɛ. Bon n'a y'a sɔrɔ denmisɛnnin fitininw de bɛ yen a risque barika ka bon kosɛbɛ. O ye ne b'a bila o minɛn fɔlɔ kɔnɔ. État catastrophe déclaré len don. Filanan ne b'o bila minɛn min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye anw denmansaw ye. Denmansa ka dɔgɔn a ma diya mɔgɔ min ye. École ta in k'a bɔra dɔgɔ kɔrɔ a diyara denmansa bɛɛ ye. A jali fɔlɔfɔlɔ ye min tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔ kun tɛ yen. Sɔrɔ kun tɛ yen. Ça fait f'an k'a dɔn an bɛ kɛlɛ min na ni gɛlɛya de bɛ taa. Denmansa kun ka dɔgɔ min den kun ka école ta musaka labɛnnen kun b'a bolo. O de ye polémique ba ma k'a la. Parce que a bɛnna mɔgɔw yɛrɛ ma. Ala Mali ye nin de ye quoi. Dɔw ta ye sanko ye, dɔw ta ye tiɲɛni ye. Minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen n'olu ta to yen, olu ta ye gɛlɛya fɛnɛ. Donc an b'a ye k'a fɔ décision do tiɲɛ yɛrɛ la awɔ n tɛ bɛɛ ta dɔn dɛ. A kɔni bɛnna ne ma. Parce que sini tiɲɛ la mɔgɔ caman den kun bɛ école kun bɛ taga mɔgɔ caman den to so. Awɔ. Denmansa caman kulo bɛ ne la. Maa caman de kun bɛ min kun ma labɛn. E yɛrɛ ɲɛ b'a la o ni école ta bɛ yen sagisɛnw ni fɛnw bɛ cogo min na. A bi hali tari ko école ta kun ye sini. Donc an b'a ye k'a fɔ vraiment état catastrophe min don o de kɔni gouvernement kɔni ka motivation ye. Donc an yɛrɛ parents d'élèves ta kɔni dɔw yɛrɛ ka fara kan. Vraiment an bɛ gouvernement remercier. Ok, jawara ne ɲininkali t'i bolo an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ don Nations Unies kɔnɔna na. Bombel Jawara an y'a ye k'a fɔ an ka ministre d'État ale bɔra Nations Unies na. A bɔra ka kuma ba fɔ maa caman b'a la ka discours ta ka décortiquer. I ye colonel Abdoulaye Maïga a ka discours lamɛn Nations Unies na i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan? Jumɛn y'i yɛrɛ sigi maliyɛnw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jumɛn na? Ni n'a ɲɔgɔnna assemblée bɛ kɛ. Ne m'a fili 79e assemblée de bɛ sɔrɔ. A bɛ bɛn o de ma. Ne m'a fili 79e don. Nin ye Mali siɲɛ 3 ye. A ka tagali o tagali Mali bɛ assemblée marqué n'a ka discours ye. An b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka cɛkɔrɔba n'an ka premier ministre n'o ye docteur Sogol Kokola Maïga ye. Ale taara. Ale ka tagali la kuma min bɔr'o kɔnɔ o ma dogo mɔgɔ si la. O kɛra k'a yira France la à 100% i y'an bila en plein vol. Ala y'a kɛ Abdoulaye Maïga taara ka fara o kan. O fana discours mun kalan o la a ma dogo mɔgɔ si la. Ça a été l'un des meilleurs discours, un discours très historique. Boli min kɛra laban in na yan. Mali taara i b'a discours lajɛ c'est un discours sans aucune diplomatie. Diplomatie kelen t'a kɔnɔ. C'est un discours d'intention réelle du gouvernement malien. Le gouvernement a été très clair. Bi ni Mali kun ma discours kala. Mali kan ka kɛlɛ min natigɛ n'o ye Tezawatɛni mankan ye. Fɛn wɛrɛ kun bɛ bɔ a la min tɛ nin. Parce que le Mali n'a pas caché mɔgɔ minnu bɛ ka dekun ta ka da Mali kan Mali m'a dogo Mali ye tɛgɛ jɔ o la. Wa an b'a dɔn fɛnɛ kuma min b'u da o kelen de bɛna kɛ. Olu kelenw de denmisɛnninw don ambulance kɔnɔ. Ne y'o fɔ aw ye an ka vidéo tɛmɛnenw na. U ye ambulance 18 ka denmisɛnninw don a kɔnɔ ka na n'o ye Tezawatɛni. Ka tila k'a fɔ tugun k'u y'a apprendre média dɔ la tugun ko o denmisɛnnin kelen ninnu ko Mali sɔrɔsiw de y'u faga. Ko Mali opérateur minnu bɛ yen n'u bɛ drone piloter. Ko drone ninnu k'u bɛ tir kɛ k'u ye tir kɛ ko ils n'ont de compte à rendre à personne. O tɛ dɛ drone bɛ yen drone Akinsi. Drone Akinsi filɛ nin ye a tɛ se ka détecter. A tɛ se ka détecter. Plusieurs fois Algérie bɛ anw ka drone détecter ka tila ka position ta ka di. Plusieurs fois Ukraine man ka drone ka position ta parce que mais fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ye bi
Tezawatan ye yɔrɔ ye lim zone kelen bɛ Tezawatan i b'a kalama o zone na a b'i kunna ko drone tɛ yeli kɛ mɔgɔ caman t'o dɔn Tezawatan mankan na couloir kelen de bɛ yen o couloir kelen kɔnɔna la drone ka i bɛ drone ka vision i b'a brouiller carrément donc terroriste fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ tun b'o don o couloir de fɛ jɔn de b'o couloir fɛnɛ dɔn Ukraine de b'o dɔn parce que Ukraine de tun bɛ Mali avion boli don min na se t'an ye don min na an ka défense kun sous-traité don Malien bɛɛ bɛ se k'a confirmer Mali avion minnu tun b'a sen kan les 3 avions na Ukrainiens de y'o piloté donc aujourd'hui Ukraine b'a an ka coordonnées GPS bɛɛ dɔn o de Ukraine yɛrɛ da don kuma la o couloir wo kelen min bɛ yen Mali ye solution sɔrɔ o de la o de y'a to bi Mali drone bɛ tir kɛ sans être aperçu par personne plusieurs fois donc Algérie b'a kuma min fɔ cɛ 2 tɛ ka Mali kɛlɛ cɛ 3 tɛ ka Mali kɛlɛ Tezawatan ni Algérie sɔrɔsiw de donc il est temps que Ablaye Mayiga taara kuma min fɔ ka nɔgɔ bɔ kuma la n'an ye min faga tant pis n'a bɛnn'i ma tant pis i y'a lamɛn tant pis i y'a faamu o tant pis i kungo de don nin discours façon non même min fini arabu bɛ siran de ɲɛ an ye k'a fɔ a ye jalaki ta ka ɲɛsin jalaki tɛ a ye kuma réel de fɔ cɛ tɛ muso tɛ o représentant mun bɛ olu ka kuma n'i ye nin na diya u bolo o bɛ tila ka nin de kɛ requête kala don k'e civil faga n'i ye nin na diya u bolo ni Mali ye nin na diya u bolo i b'a ye k'a fɔ n'an ye Tezawatan attaque daminɛna don o don Algérie kelen bɛ tila ka nin opposer ka tila k'a fɔ parce que jugu 2 tanna n'ale tɛ o munna jugu 2 tanna bin n'ale tɛ Ablaye Mayiga y'a fɔ a ka discours la k'aw ka kirisi min b'aw da k'a tɛna accord lasegin tuguni ka na accord 8 Mali y'a fɛn fɛn signé Algérie de bɛ Mali tɛgɛ 2 siri ka d'a kun accord de Tamaracet en 1991 Algérie de tun ye o yɛrɛ médiateur ye m'a fɔ ma n'o bɔra yen an bɛ taa accord jumɛn na an bɛ taa flamme de la paix la Algérie de tun bɛ yen pacte national Algérie de tun bɛ yen accord 2006 Algérie de tun bɛ yen accord de Ouaga Algérie de tun bɛ yen accord pour la paix Algérie de tun bɛ yen avenant min signé n'a tɛ se ka yira maliyɛn si la u ye avenant dɔ signé 2015 maliyɛn si tɛ se k'i ɲɛ d'a kan ça c'est donner une autonomie réelle à l'Azawad bɛɛ b'o dɔn k'o kun bɛ yen a tɛ se ka yira kun tɛ se ka yira quoi sabu an n'an yɛrɛ faga tɛ se ka yira o Algérie kelen ale de tun b'o kɔfɛ o avenant in signé Algérie de o k'i bɔ yen transition nalen kɔfɛ o transition nalen kɔfɛ transition nalen kɔfɛ Mali gouvernement tun bɛ 4 milliards de versé MINUSMA pour que ka ninnu entretenir accord civil commission minnu fana bɛ yen ils étaient payés a membres dɔw bɛ yen bi minnu yɛrɛ tun bɛ commission de la sécurité la ils étaient payés à 5 millions 5 millions a mɔgɔ kelen kelen ne de y'a fɔ a 5 millions mobile 2 de tun b'u bolo gouvernement jɔlen don n'a ye u bɛ voyage min kɛ gouvernement de jɔlen don a chargé mais an kun ye dugu façon jumɛn ye o k'i bɔ yen fɛnɛ tun mɔku bɛ sigi kuma min na ka mɔku ka n'o ye mécanisme opérationnel min sigira ko kun ye kun kan ka patrouille kɛ o mɔku de fɔra ko ka dɔ ta mouvement armé la ka dɔ ta armée Mali la k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ka jɛ ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ o mɔku fɛnɛ ka patrouille kun dan Kidali kɔnɔna la fɛn MLA de kun b'a CEMA de kun b'a a chapeauter ka tila ka an ka sɔrɔsi 150 éléments ka tila k'u cantonner k'u lasigi c'est fait au vu et au su de l'Algérie o de y'a to colonel-major Ismaël Ouaga lettre ci Algérie ma les 10 points les 10 violations faites par la CEMA a y'a kɛ k'a ci Algérie ambassadeur ma et Algérie président ma a ko n b'i averti k'i labila accord b'a la ka violer i ɲɛ b'a la a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o kelen bɛ ka Mali sɔrɔsiw cantonner filanan ye mun ye u kelen bɛ ka an bɛnna fɛn fɛn o tɛ ka si sabati sabanan ye mun ye u ye patrouille tigɛ Mali sɔrɔsiw la Algérie b'a bɛɛ kalama naaninan ye mun ye su o su avion bɛ jigin chaque vendredi et jeudi déchargement bɛ kɛ ka arme jigin k'a d'u ma sous l'égide de la France et l'Algérie colonel-major Ismaël Ouaga y'a bɛɛ mentionné k'a ci Algérie ma chef de file de la médiation a ko mais ni min bɔra la i b'a laɲini i b'a sɔrɔ Algérie ma kala sɔgɔ b'a ɲɛna ka bɛn a ma o k'i bɔ yen fɛnɛ tugun ni CSM ni commission de suivi de l'accord tun bɛ kɛ o comité de suivi de l'accord la ni Ouaga taara k'a bɛ kuma ni ninnu b'a yira Ouaga la kuma t'olu cɛ kuma bolo Assimi de cɛ parce que Azawad était un état c'est pas un ministre du gouvernement malien qui est leur homologue kuma bolo ni Assimi de cɛ parce que i bɛ ka tile la kun ja don dɔw la n'i bɛ ka ministre kun sigi n'o ta kuma bɔ ko non a b'u ni i bɛ ka de cɛ u bɛ taa reçoit palais kɔnɔ u bɛ sun tigɛ u bɛ jus min u bɛ boisson min passeport diplomatique b'u bolo donc chaque fois ni réunion bɛ yen ni Mali ministre nana u tɛ sɔn a baara Algabas ninnu kana u bɛ filɛ b'u ka représentant bila ka taa o kɔrɔ ye mun ye olu ye état de
Donc, Assimia il a fait ko ni nous le bou kuno ko bou kuna ni wage terre jakuma kelen te tamale no nonche. Donc anga solo ka wuli ka anchesiru la ka nga jamana ki be ka accord ko ban au cas l'Algérie sigilé l'Algérie mouni pour le respect pour l'application de l'accord. Banque mondiale 25 millions de dollars à haut de 10 ou à haut de promesses 10 millions de dollars au de tigera ko ta ko di sema mo pour l'application de l'accord, insertion professionnelle, session professionnelle, Kawar Douma, Koudo Barala, Kouwa projet au financé 10 millions de dollars. À 10 millions de dollars de 2016 à 2020, à Yoro Kelemaye, 44 forages, où il y a des bois, où il y a aussi, où il y a forage de coordonnées, il y a sur Kai. Où il y a des coordonnées, il y a sur Kai. Où il y a Warneka, Dunkiski. Il y a Wardouma, Dodunga, Dodo Armna. Kilani Kaikaja, n'est pas comment il y a failli. Best il y a un accord là. Et aujourd'hui, l'Algérie veut que, allez qui t'aura demandé sans faire quand on va, et rébellion jurée, et rébellion faut y témoigner qu'on a, Jadizum témoigner qu'on a, Trouzum témoigner qu'on a, à B, Algérie, Mourdani sur la Soudi. Ou à Méoron, Naman, Katredaka, oui, mon faux dongo. Parce que l'Algérie travaille au Onina. Ko Mali Kilime Kata, Djem Robert Nofekana. L'Algérie même a cité les Américains. Ko Américains ou Bala, Turcs ou Bala, Chinois ou Bala, Irishou ou Bala. Mundo. N'est pas intérêt. Journal Le Monde est assez bien. Comme Malika convoi flamme pour me casser la Kidal. À convoi nous, à convoi kilon c'est plus de 200 véhicules. Donc on y aille, c'est même royaye, Algérie aille, les convois même gata, Tezawaten ou yaye, la de faux état là. Convoi sera les 19. Convoi flanant sera les convois flanant sera les 12, convoi flanant sera les 19. Le journal Le Monde est rédi à Sebe. À quoi combat 10 heures qu'on a mis clean à tato. Journal Le Monde est à Sebe. À l'apparition là. Quand a mis clean à bébé du gouttier n'est pas fort. Quand a une on y fait, on y m'a voulu qu'il donne, il m'a dit au d'autres, m'a dit sous le bois. C'est maintenant qu'on va préparer, mais c'est ça. Or de matériel faut bien qu'on fasse les mouvements armés ont pris le dessus sur l'armée malienne. On le m'a foi. Et bi, Mali armée devait empêcher de ne pas patrouiller sur son territoire. Mais on a dit, mais ça je me fait. Mali sera sous de Bali. Ou kana patrouille ko territoire ko patrouille ke uta bi ambescari ko non ku fra aka kay ko Mali ta tasara o mana be dugu ma asimi min fo ani dibila milambi nitiki ani dibila bila beni ala tambi nitiki wa min fo Algérie ma les deux ministres énergumènes de l'Algérie ka fouille ni fin Algérie ma o kemé de ba on ça veut ni fin tama wa dugu flatter Mali la sorci flatter Mali ko non teruso kuma bekalo tout ça c'est l'Algérie. Après Algérie ani Mauritanie n'a bou mo togo mina abeti an kulobe mo do mangana ko joko ko Tezawaten ko fme bo la kama sigini mi an mo re de no few ika jamana dugulo na so Tezawaten Mali tay ni fenta tay Mali ka Tezawaten récupérer ko fme bo la Mali ma sigini mi Mali te sigini fuyo la ni kelete ni be attaque fe la Bamako ni be Tezawaten ko di akoko kanga kuma pasikanga kuma ma mesika kuma ani jon voilà aye bamagati killing rana leader killing bemi Mali ni mi mesika kuma leader killing ti ne dia foya aye leader do irana ou mo fo a cité bololé a cité tien ni yadi be ni kunfa be kunfa ka discours me e mana nugo akuma na terrorisme kalambidia nunu kayari to bololé wakati na ni kunfa be bololé wakati na utiseka wakati kunyo no ma vidéo dobla nous audio dobla ou tu sais 3 mois 4 mois nous ma vidéo dobla et aujourd'hui ils veulent nous imposer quand manamana ka on imposant ka Tezawaten min flene bi juste il faut voir son marin il y a juste 4 avions dans drone dans Tezawaten avion nani ndoro avion na benno kata c'est plus de 20 avions akatena avion moyen ça c'est juste maintenant le vecteur arrière donc là c'est tout là donnez moi me service c'est tout là donc c'est pour vous dire que jamana na me keleka nante keleke ambe boy wa anana kele de kama kidali ka boni Tezawaten fa me ka bonay wo kata kube minke Algérie kele ni Mali kuma nye blem bo afeta ka yira ka fo na benima tampi ni ko min côté wanda yi jani zengana bo civil de ta mu demso nge berso ko na nay forme foi ta la diplomatie zéro mo ko ki diplomatie ke Mali kele ko ka ti do français content fort là de et no ka discours nyana on n'a pas on s'en fout de discours du bon discours Mali discours demande kala na min kan dabala wa munu mugu do ma ko wa kan ta siga fo la nya siga fo kono don ga wula muna chaque fois on va essayer on va négocier la paix après on veut que la tente de que marfa ou 56 ans de que la 5
Aïe, n'a sur mouvement armé, les soi-disant mouvement armé, nous bloquons dans la quelle sabati. Donc, vous voyez quelle est coffre, vous voyez d'où nous quelle est. Flanaï, et comment il faut voir Tezawaten Minkera, et Koum. Tezawaten, les deux voies qui relient Tezawaten Mauritanie, Tezawaten Algérie, armée à bête. Donc, nous disons qu'elle est parce que armée, les deux voies, il y a Bernier qui codo, Algérie, mais qui codo Mauritanie. Donc, Teroussou be Tezawaten Mali de Kansisa. Tarote, Narote. Et de la Sandy Ramofa, souvent dans le Sandy ou Ramofa. Ama photo di. Sandy. Someone na va de la zone ko Sandy. Oh, ko Sandy lu am flaf. Wala to be mire photo. Panique totale. Tu sais que le gouvernement a infiltré la zone. À opération nous on tire beaucoup parce que mimba la minta la nya bedon ka ba. Le temps qu'on a observé, anya bedon ka pe bon yona. Du flatter mala ni malima, ça va tenir malima anya blembo Algérie la Mali ti lafia. Mauritanie Algérie parce que ablu kuna ko chakele de bambulo ni dugu sababela. Chia mi mambulo mala o chakele ni bambulo Algérie. Chia mi mambulo Algérie o chakele ni bambulo Mauritanie. Donc nous est tieni kan fait droit que les Algériens et Mauritaniens. Donc en bas de là, c'est pour vous dire que discours mon kalana onina, c'est le discours d'intention réelle du gouvernement malien. Wa fo itana reculer. Wa wi reba kalama ka fako koro be Tezawaten bebado. Mais ni discours d'Algérie là ni choubora ko wa kalema fako civil ou ça. Ni civil min sara, civil ou civil ni mafata jamana kama. Il est militaire de tu cesse d'être civil. Wa ambi fay fakato mana. Faut to bali. C'est un discours réel, c'est un discours purement militaire. On s'en fout de la diplomatie. Okay, voilà. Est-ce que vous faut que Djinguli Mali qu'on a ni a bien une vidéo qui a pas dans son agneau de Malien mou sona Mali Katanya Malou Falou Nyonga. Mouno goûter Mali fait au franca. Malien té. Malien té alou bien facile rôle Malien té. Mouko chama Mali Maran bete Malien. Ah non, bete Malien d'affaire dougou mouko chama bango gouvernement. Il y avait des anciens ministres maliens qui sont conseillers spéciaux aussi dans notre pays. On te m'a betami. Il y a un ministre du présent à conseiller spécial. Au Kara Malilien. Après, à ministre Roubiou. Dessous tout là, mirnant tout là, faut tout là. Ou bien fin d'eau, ou accord, chaque accord. Nous n'avons pas de budget qu'on a focado, accord sur la taille 1500 milliards. De 1991 à nos jours, Aïta Takalade, ou bien voir beaucoup d'accords là, Wakla Nounoche. Mali est ministre Korodoni, mouvement armé, ou bien Wakla Nounoche. Ou bien Wakla Mamra Mamfui. Amra Mamfui au Badon. En 2015, c'est même Roboran Kata Bourgna ou War Mamé Blaise. C'est année de Afro, Tarap Kata et Blaise William Kofa John Sigira. Oros Makaburu, Trafo War Makaburu Mako, Holuga, War me verser Burkina, Ka War Bubulu. Orambar Kabakara to Kalam. Nous avons War me verser Jamana ministre Korodo Yotadi. Otaji mi libre la Kosa na notre minensa. L'otage sud-africain. On a libéré Malila. Award à un ancien député de l'Assemblée malienne, award de 11 millions d'euros. À 10 euros de ma ou de Tarane, ou à quelqu'un minemi. Award transaction fin de Kara. Algérie avion dans nous dit. À Kara, au nord, dans le grand nord du Mali. Où nous nous dit. Nous avons fait l'infirmier sud-africain n'a pas échangé. C'est fait sous l'égide de l'Algérie. Né de Boraka Foye. Voilà. Le discours, il y en a. Discours, tu sais, qu'il y a un discours mindo avec kele kofo wa be djugula kofo wa i djugu ira fene ka ban parce que bibina depuis Algérie ka diplomatie to ka bafu ka ta Algérie territoire la tout Algérie la minu na djugudi aba fa Algérie kuma Algérie ka puissance de nume Algérie ma ke puissance encore nia mais Algérie ma ke puissance encore nia mais Algérie puissance de nume kodo c'est tout récemment pourquoi histoire là dit Bouteflika comme vous le dites, c'est pas calme au fond malien, Marco Abdel Kader malien. Alassane te fouille contre le corps. Alassane flé n'a te fraqué là avec Doumouna. Alassane te fraqué là avec Doumouna. Alassane était présent enfin pour Kadam. Fouille. Voilà. Ah bah donc, Fargan Bala, Alassane nous a Francis chien là. Alassane nous a Francis chien là, fraqué là donc Boulouminga. C'est fini pour Alassane. Alassane va remplacer de Bragnini. Alassane, Alassane a remplacé au début. Bourget sorti Minkeni. Mouba Miri,
ko sorti ko non ko c'est pour laver sa conscience ouais Bourgi tient fort Bourgi ga tient na ka galo en Bourgi kungoyi Bourgi te tobuye koy Bourgi libanais di Bourgi libanais de Bourgi est né en 1945 à Dakar Bourgi fa au bora Liban ka sigi Dakar en 1918 comment là ni mo ko Bourgi do mina Bourgi fié Bourgi ani président folo mi ñogon don aka jenatigɛ la o kɛra Ali Bongo ye Jean Focard de ɲɛ yira ɲɔgɔn na o Jean Focard de kun ye o kumana De Gaulle fana ka pion ye donc kuma nɔgɔma ye mun ye Bourgi libanais de a b'a ta de ɲini et Bourgi a bel et bien compris que Alassane ka ko banna a ye Bourgi suit ni Bourgi tugura président min ko a bila kunna ko de ye tubabu ka choix ye a kana taa yɔrɔ jan wa i b'a bila kunna fo ka diɲɛ wuli France ni Amérique gɛlɛyaba de b'u ɲɔgɔn cɛ depuis Alassane ni Amérique ka wari minɛ don min Alassane ta banna mɔgɔw b'an miiri ko Amérique ni France ka di Amérique ni duguman gon ka France bɔ mɔgɔ caman tɛ nin yɔrɔ jateminɛ France échec min kɛ Mali nord la jɔn de y'a bila k'a kɛ c'est l'Amérique l'opération Barkhane n'a ka renseignement n'a ka logistique Américains de kun bɛ renseignement d'a ma Américains ye renseignement fɛn fɛn di France ma a bɛɛ faux France ye échec fɛn fɛn kɛ opération Barkhane ka succès la u bɛ ka siran k'a fɔ sinon Américains de y'u bila échec sira fɛ Ali kɛlɛ kun ko bɛ France kɔnɔ réellement ka terroristes dɔw éliminer mais ils connaissent absolument rien la France ne connaît rien dans le Sahel ils maîtrisent pas donc bibi na Alassane kabila Alassane Américains ka wari minɛ Alassane ni France cɛ banna Sarkozy n'a pas caché Sarkozy a dit que n'Alassane kun ye tiɲɛ fɔ ale k'a fɔ bon Alassane de kun ka AES ni président saba ninnu Mali Burkina Niger mais kabila Alassane bila la ko ɲɛma ko tɔ bɛ ka kɛ échec de parce que Alassane ma se ka coup d'état kɛ ni dugu si la Alassane nafa jumɛn b'ale kan bilen Sarkozy n'a pas caché i kɔrɔla an kun bolo k'i bɛ se ko la an kun bolo ko su bien b'i bolo an bolo ko daluwa b'i bolo an bolo i tɛ dɛsɛ mɔgɔ la nin denmisɛnnin saba ye dɛsɛra ninnu na donc i ye échec de kɛ tubabu tɛ ɲinɛ o ma Blaise utiliser tan k'a bila Blaise ye min kɛ tubabu ye Alassane tɛ se ka ɲɔgɔn kun Bokassa ye min kɛ Alassane tɛ se ka ɲɔgɔn kun Bazoum ye min kɛ tubabu ye Alassane tɛ se ka ɲɔgɔn kɛ wa Alassane ko de banna tubabuw bolo i bɛ Bourgi suit Bourgi furadama tɛ kɛ mɔgɔ fɛ a tɛ Faransi fɛ a tɛ farafin fɛ Bourgi libanais de Galon d'eau, c'est un courtier fou qu'on sortait favor là. Ne tu que ta mort en Libanais là. Na y jaillir faga. Libanais te favor là. Allah sa toi be warmine. Donc comment nous me foni Bourgi te bagbo fait à Alassane fait. Bourgi be candidat courant indi là. Barao de passer Alassane on tabana, c'est pour prouver qu'Alassane tabana. Et Alassane ma gagné élection a gagné élection anga munebala. Alassane gagné élection a ma gagné élection anga munebala. Mais pourquoi aya non mais au de do mais abiu ko ni bago ma mo fa Alassane de afa donc oui kafina donc depuis 2011 élection maké Côte d'Ivoire Bourgi a mal Côte d'Ivoire est en transition on va transition non la Côte d'Ivoire est dans la transition parce que élection min kera na fara ko candidat ko élu ko candidat min gagna ko masigi o ko jone musigira ona manga donc Côte d'Ivoire est transition de kono folo ni Côte d'Ivoire 15 ans en transition kono Bourgi ni Bourgi kuma ta jadimine kalaje Alassane était foy kalama la opération fo be ke Côte d'Ivoire armée konna Alassane tembo kelen contrôler la tene vraiment Ouattara konte wara ta so rasira day mo mi o da to conseil na ou ka plan social là ne dia fa ya ta vérifier ou ka plan social là 2000 militaires ivoiriens au lieu de retraite anticipée ni il y aurait madle ko armée kelen ça c'est à peu près moins de combien de bataillons peut-être 3 bataillons ou bien un régiment 2000 militaires ivoiriens au lieu des plans sociaux quoi ça une retraite anticipée kabarabla atalaje voilà est-ce que na sur dugu minga armée ba bolo ko dugu mi normal ko dugu minga défense constitutionnel sur si ba flapser la barabla tout parce qu'il n'a pas tout là ou bien mercenaires de bras barakou placer là français armée de bras barakou placer là ko va aller sur sous de barafou ga usigile mbe obeta obesi Alassane Dalente mo shira marfa diba Alassane Dalente ko va sur ce qu'il marfa na marfa diba mais sur Bobarato là ou bien Juruto là ou bien Balto Alassane Dalente mo kelem na to buga sur su ali mercenaire na ka mercenaire nunu o le kelem ka ko war fam c'est pour ça opération mais Alassane ta kalama alu ka mercenaire nunu na les 49 là Alassane ko le ta kalama tene vraiment ko le ta kalama parce que l'opération était dirigée par les Allemands ya nous ka son kuma la ou fla ou si kun ta kalama ka foko ou mongodo na malla et depuis ala ki dey la ivarenga allemand nga avion sécurisé tout dit iboyimi donc rotation kerafo chien wolonvla c'est pour te dire que Alassane ne contrôle rien Alassane ko be tout comme Alassane ko baneno to bu Alassane fait tourner mais bi dungo do ala ka France to choro kata fe
ça ne va pas en France. Bon, France, il faut qu'il faut que aller dans l'échec de Alassane. N'Alassane n'a pas français, il y a des sanctions sur Malika, Anga Siganko. Ani Malika Sigi Bila AIC qu'on créé. N'Alassane qu'on est Sarkozy conseil, Kassigi, Iko, Boko, Katatouna, Tobala, Kadjouya. Anga Ladje, Anga Demsen Mouile, ou bien mieux que quoi, Jamana Rekoula, Anga Son. Et quand Macron Wille a fama, la Bebo Yafama. Alassane qu'on a Macron Wille, Kafo, vraiment, Kata Sraminka. Tiens, la Nite Marata, mais Alassane a toujours donné l'assurance à la France qui allait nous éliminer. Kourita qu'on a gagné Mali la donne du maire. Kourita qu'on a gagné Mali le mois passé, tout près. Au 10 juillet. Kourita qu'on a gagné Burkina, les premiers du mois passé. Kourita qu'on a gagné Burkina. Au 10 juillet. Donc, fin d'année, on a mis de Kourita, c'est plus de 800 milliards. Oui, war boka bi Francis Gasquet Betchena. Kassara Alassane, Alassane a échoué. À ce que tu as fait que tu oublies. Donc, il y a tout fait que tu as war américain. Et bien, tu sais tout le cas, contrat que français, que ta base militaire d'américain. Non, tu es quoi? Moi, américain français a dit, moi, tu es géopolitique ou tu es géopolitique de notre américain français, tu es tan face. Parce que Bibi, la France n'a plus d'affluence. Voilà. Alassane, ça CPI là-haut. Parce que CPT. Non, CPT. CPI Dorete, Karsamina Blanc. Ou ça, Kasabaka Mandaka. CPI Korodeo. Ni CPI africain présent fin mille. Au Koro Kafoko, au présent Kalam Mine, voilà ça, Aka, opposant M. Katemetou, n'a mandaké tranquillement. CPI Bimnekiga, CPI de la John jugé, présent. Aya do fodro, CPI Bimnekiga, sans drou, sans euro, sans chèque, avec la qui blekata. A d'abord de Doro Fouye qui se magabou, voilà ça doit me dire électorat d'Atim de Tourna, électorat. CPI d'abord en frappe de Ram. Donc, Alassane est à ces pays-là, Alassane Ka Farganka, Alassane il peut plus exercer, il peut plus gouverner. Donc, fin beka gela Alassane était fou contre tout. Mais, mon est bien, ça, Alassane tient, John est bien play. Au débat la cagne. Au débat la cagne. Et, Bibi, en français, un président va voir du lim, n'a pas bien mal acquis. Africain président du Rwanda n'a bien mal acquis. Mais, là, il faut que ça n'a pas voir qu'on mette à 3 millions d'euros, ni 10 millions qu'on mette à France, président corrompu. Oui, bien, du mais c'est mal acquis, mais c'est bien acquis. Est-ce que France, justement, n'a pas ou Ali Bongo, famille Bongo bien du saisi. Mais moi, famille Bongo, quel est le ta ma campagne na monoto de sissi. Donc, avant d'avoir une mal acquis, alors qu'on présent et élection financière de Naï, alors parti pour tout avoir en effet. Ça, c'est bien comment. C'est mal acquis, c'est bien acquis. Donc, c'est pour te dire que, Wabou, il y a 2 poids, 2 mesures. Kabrala ka frafina dans, à la main, béni présent. N'y a pas de coup de ta fait. Démocratie on n'a jamais une démocratie réelle. Chaque fois, c'est le tripatouillage dans les urnes, dans les élections. Tout. Notre ni jamais présent, il faut que Djinn ou l'autre oublite. Ani Mouromi Sara, un président majoritairement élu. Ali ni armée de guerre face à la comme c'est Fourba présent. Les présidents élus par le peuple, Bilek sera cela. Et Assimi Moufrane Bi, ou légitimité. Ibrahim nous légitimité du mais. C'est le peuple. Ni peuple ko dongo kata Assimi fait kata Ibrahim fait kata Tchani fait bulu kabui madatu boulot donc la légitimité ko peuple di wa ni peuple be o te ku o fate armée fo la kibe kulutake donc démocratie est fou de ya to bu yo de jatimine c'est la raison pour laquelle vous profitez pour moi aussi donc amata Burkina Faso voilà aya ka fo Burkina situation yi alors ka vidéo ni boté là aya ka fo jeune Afrique marofo ka fo Burkina Faso et propagande do tiete on aya ka bo ibar fera ko boraka marofo mais suro aya ka fo Burkina force spéciale do de ko comprendre mo ben aya ka fo ba terrorisme tiga ko no ngolo ka siga mo wori critique mo Centrafrique kan na essayer ko la mo ben ibse jamana fana den do bala ay journaliste yere do fana ko ka jira ka fo ko do bay ibse ko mo fon de la jana nimbe coordination kelendi. C'est que nous sera Burkina Faso Mali, nous sera Mali c'est Niger là. Amaro me la mais la Niger di. On la Niger di. Comment na kina na kamro et 23 di ou interpeller la Niger di. C'est pour vous dire que à ben militaire kelendi à ben sur la sécurité. Ali Mali politicien do bal.
Mali politicien dɔw b'a la. C'est un groupuscule composé de tous les ennemis de l'AES. A kana miiri ko nin ye Burkinabé nin ye nin ye, c'est contre l'AES. Donc commandant Kinda ye min kɛ nin ye a b'a dɔn min don. Vocal tɔw bɛ yen, il y a 390 vocaux. Ne de bɔra k'a fɔ a ye 390 vocaux. Et wa i b'a bila i kunna a attaque fɛnɛ ni école de la gendarmerie attaque min kɛra ɲɔgɔn na, o bɛɛ tun b'a planning kɔnɔna la. A bɛɛ. C'est pour cela école de la gendarmerie planning mun kɛra attentat min kɛra Mali la le 17. An ɲɛ b'a la arrestation ma kɛ dugu la. Mɔgɔw bɛ yen o tɔgɔ b'a la, n'i y'o tɔgɔ fɔ bi dugu bɛ wuli. O tɔgɔ bɛ fɛn na n'i y'a tɔgɔ fɔ bi dugu bɛ wuli parce que bi bi in na gouvernement bɛ ka baara kɛ ni hakili de ye quoi. Tɔgɔ dɔw bɛ yen i b'o to dugu la quoi parce que i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ o kɔmɔgɔ dɔw b'a miiri jamana ka dafiri tiɲɛ kana dɔn. O mɔgɔw bɛ Mali la yan ka jamana dafiri walasa ne ka mɔgɔ ba ka gindo kana dɔn ou bien n cɛ ka gindo kana dɔn ou bien n den ka gindo kana dɔn. Non, Mali ta ni Burukina tɛ kelen. Non, kelen tɛ hali fitini. Mali ka commanditaire bɛɛ bɛ Bamakɔ yan. Maa ma ye wari bɔ ka di ninnu ma. Mali ka commanditaire bɛɛ bɛ Bamakɔ yan. Depuis le 22, le gouvernement d'arrestation là. Et le gouvernement a changé de tactique. Et ma la kɔlɔsi fɛn min Masina mara kɔnɔna la fɛn yen renforcer la kosɛbɛ. Bombe bɛ ka jigin cogo min a bɛ ka jigin ten parce que mun don u bɛ bɔ yɔrɔ min na ka na i bɛ taa yen de kɛlɛ sisan. Désormais le gouvernement a changé de mode d'opération. Mode d'opération falenna parce que yanni k'a fɔ k'u bɛna attaquer i b'u kunbɛn k'u faga u bɛ ka fɛn i bɛ t'u kɛlɛ ka b'u yɛrɛ bɔ yɔrɔ la. C'est pour que le gouvernement a changé de tactique. N'i y'a jateminɛ kɔsa in na ministre armement min yɛlɛnna ka taa nin centre in na a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que il se planifie u bɛ kow planifier ka na de. Donc i bɛ mun de kɛ i bɛ taa ka taa u sɔrɔ jusqu'à dans les dernières k'u kɛlɛ dernière kɔnɔna la anw ye modi falen a mɛnna parce que mɔgɔw ma terrorisme faamuya. Mɔgɔw bolo ko Mali terrorisme ye dɔrɔn ka taa mɔgɔw faga o tɛ dɛ. Même ils veulent s'en prendre au symbole de l'État. Président avion présidentiel tɛ dɔwɛrɛ ye o. U b'a dɔn mɔgɔ tɛ yen o. U b'a dɔn président avion bɛ jɔ yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ yen foyi tɛ yen. Mais c'est pour passer une communication. C'est pour montrer à l'opinion que ni yɔrɔ yɛrɛ y'an jan bɛ frappe kɛ yen. Donc an k'a bila an kunna fɛn min ye pavillon ye ka taa bila site administratif la ka taa bila les symboles de l'État dans les ministères a bɛ ka tigɛ ministère ni présidence mun na dɛ. Aw ɲɛ pannen bɔ yɔrɔ minnu kunna o bɛ taa yen de an n'u bɛ sa. K'a yira mɔgɔw la dɔrɔn an kɔni sera ka palais bombarder an sera ka cité bombarder an sera ka nin bombarder. Donc Mali tourisme ye communication dɔrɔn de a ma dabɔ mɔgɔ faga kama quoi a dabɔra dɔrɔn toujours ka fɔ ko l'armée monte. Nkalon don ninnu ti foyi dɔn diinɛ la. Non ninnu ti mais ne ninnu ko k'u bɛ diinɛ de fɔ o kumana franchement homosexuels autorisé a. Franchement homosexuels ka mariage autorisé a ni ɲɔgɔn cɛ a. Ninnu ti foyi dɔn diinɛ la ninnu bɛ ka marifa ci ni min ye o kumana marifa ye jɔn ta ye. O bɛ ka t'u ka vidéo kɛ ni Facebook min ye Facebook ye jɔn de ta ye. Facebook ye kafiriw de ta ye. O bɛ ka kɛlɛ kɛ ni marifa min ye jɔn de ye marifa d'u ma k'a balo wari d'u ma. C'est pas du terrorisme. C'était dɔwɛrɛ foyi tɛ c'est purement politique ka ni président ninnu mangoya k'an ka président ninnu mangoya k'u nɛgɛ bɔ an na. Donc ça n'a rien à voir avec la religion. Wa minnu yɛrɛ fana bɛ ka wari d'u ma silamɛw tɛ u tɛ silamɛya kalama. Minnu bɛ ka arrêté de 21, 22, 23 mɔgɔ minnu minɛla nin a y'a fɔ k'u k'u tɔgɔ labɔ kɛ. U bɛ ka jɔrɔ min na mɔgɔ minnu interpellé n k'u ka mun fɔ. U bɛ k'a fɔ jamana faamaw ye a y'a kɛ Ala kama an na b'an minɛ a kana to an ka mɔgɔw ka bɔ a kalama. A y'a kɛ Ala kama an b'a fɔ an somɔgɔw ye k'an voyager la. A dɔw ko ten. U bɛ saya non ne de bɛ k'a ɲɛfɔ u bɛ saya kɔrɔ dɔw tɔgɔ kana fɔ. Tellement que u kɛlen bɛ ka Mali n'i kun y'u ye i b'a fɔ ko c'est je ne sais pas comment les qualifier. Donc c'est pour vous dire que an ka tourisme ye communication de ka président mangoya ka gouvernement mangoya. An ka autorité mangoya ninnu tɛ foyi dɔn Maliko la u tɛ Asimi dɔn u tɛ mɔgɔ dɔn u tɛ aéroport dɔn u tɛ foyi dɔn u bilala la ten dɔrɔn c'est tout. Donc vraiment n bɛ min fɔ a ye baro sera kuncɛyɔrɔ ma. Voilà. Amina rabi.